ما يندي جوي ده فاد فلي باك نغرد بي ما يا يوروني دوتكي كتو كيو كما دو يورو دولا ala kana barka du ila na dafale tibulu atagi adafale ngoni ndem ngumbu akoro yoro shi fo ya fo la hara aju yoro be ne da alhamdulillah bita tige ka ke morso wali bita di doka kuma do yona e iblisa tirkedi shaytanul ins ne mo fomashi ay mo ko wadu je udamana alay betla bena kafa بسلا على يسي كل دم جرا إذا على كل يفو تقول دا لما فلتي في ما فما شيء كمان إنك لما فو كوني دون باير غيبين كم ينتواج ولا يبشك أبجوي يتسك أبجوي ما فو ما شيء ككات كدري كك مرسوي ما في ككاجوي ما شيء بس كيكون غموما غني ما ني جوي بيلا غامبا بما فو يا فو لا هرا ما بوبالا أسلام دينه على يرد سوان ذلك أو ديننا فلا تموتن أكن صنصاك إلا وأنتم مسلمون فكسروا أي إسلامي من عن سجراء آية دكا ولبلاتو ني على يسرية ولدكاي أي ولك كم هو نكون نجمعنا بوانا مغامي يتغور الدا أيرلا دلو بيبلو أولا نما إكله ngani ede ne kele ko muna nema utogo fonyere ma ko islam ya tembo ukon bene kaba ko ya kasro ni qur'an be fleite foye islam wala fo islam ni faranga yola o mu'min wi mi be ko rono al iman kalimatu al iman o mo gawdi wi to fle ko al mu'minun القرآن يرى تغم من دا القرآن يجمع من دا على يرى أنويل نمية نمو من تغيرو لا نما دالا ني بوتو تسلا بيلا فو يرى يجمع من دا قل ما تغم من مغو أدابا نناس رسلا مغو إسلامي كيكا قرآن كجايا كسا أما كيكرا جينا أما كا سنجمي كنو أما كي سنجمي من دا موكا كنو أمنا يوم بوسلا بيلا نيكوي منا asura ala nyan to da ko islamo e bi ya jons la me ya to mina e ma ko ere fo illa man rahim allah ma to mi ya jons la me ya to mina ta ke funga jamu do kerengere minga giri kateme islam ya furuba folika e ma ke islam nyuma ere fo jango to hey to to mbebe islam ya de kono islam ya ti do to kono ko fango fabu o jari kilo wa majai kilo foya fola hara netenga jigo la don bashi kira arabuyo kira farafiyo islameti do to kono de to nu bi do islameti islameti shori bashi ka tabulu to kono islamu khalas wa ala yuwele di ode ala kirere ode fo ayreba qur'ane ode wa man ahsanu qawla ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين نقعد ما بينك من أنا ندار دونك من أنا مغامينكو ويسرقوا من يامي كو يامي نامي دون باودنا ولا ساكوكا ولما مغاوكا دونغ بونيونا نانا ني جامو دوي نانا ني توغو دوي ولا ساس لا مي نيما ني مين ديس لا مي نيما كا دونغ بونيونا ني توغو دو دلا اوكاما don ba jumem pika jo ala nye koro la haraka fo ko ni mo ko min to ma dati ko ti do aljina kon wallahi hal ni makala ya do ko teke hali kalamba min fana bi keleke o kono fe ko mi e o to da yele la o da madu no te tiende okay don bi so nga sheria o ka ki kale o ka ko ni mo ko mi ma an gar la ka o ka jamu da ila o ma la haraw ti do aljina kono hal ni islam ya bara kira ka kechugola hal ya bara kira ka fochugola hal ya bara kira ni sahabo ya bla chugumi kira yini ngara domina
ko munu mina to silamɛ ɲuman kan kira ye tɔgɔ fɔ de an ma tɔgɔ fɔ riwaya min nana n ko de ne ni n ka sahabaw filɛ min kan bi ne ni n jɛɲɔgɔn filɛ k'a kɛ cogo min na ni maa minnu y'a kɛ ten an hakili ko tɔgɔw de bɛna ala bato an nɔ na an hakili ko tɔnw de bɛna tɔgɔ bato an nɔ na tɔn tɛ ala bato koyi tɔgɔ yɛrɛ tɛ ala bato mɔgɔw de bɛ ala bato ni maa min y'i tile ala ma ka ala bato i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i y'i jɛngɛ k'a silamɛya bolo kɔfɛ kɛ k'a nafiya kɛ k'a kɛ fila fila la i bɛ ye maa kungotigiw la lahara i ma i ka ye munafigiw la k'i ka wula jahanɛmɛ denw na wali i ka ye filankafo la i ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ wali i ka ye kabayira jurumubatigiw la minnu ka jurumu y'u se kungo ma la silamɛya ye nin nama de ye kari ye silamɛ ɲuman ye kari tɛ silamɛ ɲuman ye kari ta ka tɔgɔ ye di kari ta b'i ɲini ka dafa o surunyana komi alakira ye min fɔ sadidu wa qaribu nka kari o n'a ɲuman a dafalen cɛ ka jan silamɛ ɲuman silamɛ jugu khalas a tɔ bɛ nkalon istilahatu ilmiya anw t'o sɔsɔ an b'a fɔ maa si ye k'i tɔgɔ dɔ da i yɛrɛ la ko nka e de bɛna daga don an dala mun na ko ni an ma o tɔgɔ ta o tuma na an ma kɛ silamɛ ala de y'o tɔgɔ da an na wa kira y'o da an na wa ah ne kabakoyara maa min b'a fɔ ne b'a fɛ ka tugu kira yɛrɛ de nɔfɛ a ɲɛma n t'a fɛ ka foyi yɛlɛma e bɛ tila ka na kɛlɛ kɛ fɛn nɔ e de b'i ta dalilu ɲini ne tɛ n ta dalilu ɲini dɛ hali n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan walahi ni tɔgɔ wɛrɛ fɛn o fɛn ye o kɛnɛ k'a ye f'i ka to k'a fɔ de ko silamɛw i y'u wele ni tɔgɔ min ye i tɛ se ka continuer k'o fɔ dɛ a ti cɛ ɲɛ a ma ɲi da kɔnɔ silamɛw o dama de bɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan n'a tɛ tɔgɔ wɛrɛ si tɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ dun kan bɛ yan ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ye an ka bɛn fo an ka bɛn de n'an ma bɛn a ti ɲɛ an bɛ se ka bɛn tɔgɔ la walahi an bɛ se ka bɛn tɔgɔ kelen min na o ye silamɛya tɔgɔ ye walahi alladhi la ilaha illa hu wa hali maa minnu nana ni istilahu ninnu yɛrɛ u ye k'a sɛbɛn kitabuw kɔnɔ u ma nana ye nin kama o masalan a bɛ komi ni mɔgɔ minnu ko anw ye malikiya ye est ce que maliki de y'a dabɔ a kama ka taa sira dɔ dilan k'a fɔ mɔgɔw a ye tugu nin nɔfɛ a ka kɛ malikiyaw ya la maa si tɛ se k'o sabati maliki nɔ na a kuma nɔ na ko a y'a ka sira de dilan k'a fɔ ko nin ye malikiya ye walima ko a y'a ka sira dilan k'a fɔ shafiya a ka sira dilan ko nin ye shafiya ye mɔgɔ dɔw ka tugu o nɔfɛ walima hanafiya abu hanifa ta y'a ka dilan kuma tɛmɛ siraw de don kuma de ɲɛfɔtɔ don nka n'o nana yɛlɛma k'a kɛ e bɛ tɔgɔ min na n'o tɔgɔ ma da ne la ne ma kɛ silamɛ ye fo lahara ne tɛ da o la wa tiɲɛ tɛ silamɛya kɛra kunun ka sɔrɔ nin tɔgɔ in si mɔgɔw tɛ yen maa minnu ye nin tɔgɔ ninnu da silamɛya kɛra yanni olu ka na o tumana mɔgɔw ye silamɛya kɛ ni tɔgɔ jumɛn ye ka kɔrɔ o ye kuranɛ ye tɔgɔ min de fɔ ye kuranɛ de ka kɔrɔ a bɛɛ maa dɔw bɛna taa kuma minnu fɔ nin na ne b'o dɔn koyi i bɛna taa dɔnnibaa baw كبار العلماء في العالم العربي ابن تولوكا فتووتا ابن تادون بابوكا كموتا هي قولوا يوسف كتابو دي كونو ما فوقوكا كيتا يشيكوي والله حالو يرك مانا نسلام جما دي توي كوكا كما نيفولا وما كوين لا ويا دابو مينغما اوتي اون بلاكا مين داي والله على كيك غردان دلا كواكا دا كبولو فرا نوي komi diinɛ kɔrɔ tɛmɛnen mɔgɔw y'u ta kɛ cogo min na a b'anw ɲɛna ko kira y'a fɔli min kɛ ko mɔgɔw farala ka kɔn an ye k'an yɛrɛ bɛna fara k'a kɔrɔ de ye k'an ka fara wa k'a fɔ kun de ye k'an zɔmi walasa an kana fara kuranɛ y'o de kan ka da ko a kana kɛ komi ninnu y'a kɛ cogo min na anw de filɛ diɲɛ don o don tɔgɔ kura diɲɛ don o don tɔn kura a b'an ɲɛna ko tɔnw de bɛna ala bato a b'an ɲɛna ko tɔgɔw de bɛna yɛlɛma ka kɛ mɔgɔw ye ka ala bato an tɛ ɲɔgɔn kan an tɛ ɲɔgɔn dɔn wa maaw bɛ disi gosi la yan anw ye ninnu de ye anw ye karilakaw de ye anw de ta ka ɲi anw ni kira ye filaninw ye an t'i dɔn wa e bɛ wari ɲini cogo min kira bɛ wari ɲini ten diɲɛ ko min filɛ kunkolo kɔnɔ ta kira ye diɲɛ ko kɛ tan ni maa min bɛ alakira nɔfɛ tugu yɛrɛ yɛrɛ ɲini o ye nin diɲɛ in fu bɛɛ ka kɛɲɛ i bolo jɔnni bɛ ten bi jɔnni silamɛ jumɛn bɛ ten bi anw ka kɛlɛ in yɛrɛ fanba de ye diɲɛ nɔfɛ kɛlɛ ye ka sɔrɔ ka silamɛ birifini ta ko o biri a kan wallahi a kɛlɛ fanba ye diɲɛ ko ye ɔnkɛ
ni bi ɲɛmaaya sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ taa yen n'i bɛ bonya sɔrɔ taabolo min na i bɛ fara o mɔgɔw kan n'i bɛ kɛ kulu min ɲɛmaa ye i b'olu fara ɲɔgɔn kan anw da y'o dama de ye ala ka bɔda de k'an ye koyi ala ka bɔda kɛ an ye n'i ye kuranɛ kalan k'a filɛ anw cɛsiri n bɛ min fɛ bi a b'a ɲɛna ko faamaw de bɛ se k'an bonya a hakili ko diɲɛ faamaw de bɛ se k'an bonya anw de bɛ ka silamɛya mɔndɔ don o don k'a da kɛlɛbaw kan bɛɛ b'a dɔn ko ni sera ka jamakulu o jamakulu fara fara k'u kɛ bolofaraw ye o y'u kɛlɛli nɔgɔyalen a da ye ni ninnu ka ja dɔrɔn o y'i ni ninnu goyalen ye a da ye k'i den ka don ninnu ka sira fɛ dɔrɔn olu bɛ fara i kan ka ninnu kɛlɛ a ye silamɛya tariku kalan silamɛya kɛlɛla jamana o jamana k'a ka s'a la don kɛra ni farafarali in sira de an kana jɔn silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan la dɛ hali a tɔgɔ gansan a bɛ kafiriw siran abu hawja hali a tɔgɔ gansan nka foyi kanu t'an dɔw la bi bɛɛ ka k'i jama damakulu ye tɔgɔ o tɔgɔ kun dara an fɛ yan n k'o tɔgɔ bɛɛ ye tɔgɔ wɛrɛ wolo tɔgɔ o tɔgɔ kun lalaja ni o tigiw kun bɛ nisɔndiya n'o ye sɔɔni dɔw y'u wɔɔrɔ ka bɔ o fana kɔnɔ ka na ni tɔgɔ wɛrɛ ye hali bi dɔw wɛrɛw bɛ sira fɛ o walahi min dara o si t'a bɔ tɔgɔ wɛrɛw bɛ sira fɛ olu ma se fɔlɔ parce que n'anw y'a miiri de ko bɛɛ b'a la k'i yɛrɛ danbe ka na silamɛya ma ka sɔrɔ silamɛ ɲumanw tɛ an ka tɔgɔ dɔ kɛ k'o ɲɛɲini an ye tɔgɔ dɔ da o tɔgɔ in fana ni bɛɛ taara don o fana kɔnɔ an bɛ dɔ wɛrɛ dilan ni bɛɛ taara don o kɔnɔ m'o don ka ko wa ni tɔgɔ ko don tɔgɔ da ka ko maa la wa min y'anw sɛgɛn bi n k'o ye tɔgɔ ko de ye maa tɛ sama silamɛya baara nɔ dɛ fo a tɔgɔ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ala mɔgɔ bɛ baara de la y'a ye an ka jamana ka ko waritigiw bɛ yaala k'a fɔ de anw de ye waritigiw ye waritigiw ka tɔn filɛ e y'o mɛn wa nka wari bɛ maa minnu kunna jamana kɔnɔ u dɔn de wa hali n'u kulela ko mu da ka fara ka fantanw gɛn mɔgɔw b'a dɔn ko wari b'u kunna wa a bɛɛ tɛ ten ala bɛ ala ɲɛsiran ye jɔn dɔn muminw b'u dɔn alakira b'u dɔn maa min bɛ siran ala ɲɛ n'a bɛ ala ko k'a baara a cogo la a bɛ ala gasi sigi a bɛ ala ka dan sigi a tɛ tɔgɔ dabɔ koyi t'i ka baara fɛ i b'a sɔrɔ a sara sɔrɔ i ɲɛ la ko yen de maa minnu ye dɔnnibaw ye tiɲɛna aw y'a ye k'u ye tɔn de sigi ko anw ye dɔnnibaw ye anw tɔgɔ ye ko dɔnnibaw u y'o fɔ wa o tuma ni mɔgɔ min m'a fɔ ne tɔgɔ ye dɔnniba ni dɔnni b'o la o tɛ dɔnniba ye wa hakili jumɛn bɛ sɔn nin ma ko dɔ n'a yɛrɛ bɛ wuli ka tile fiyɛ anw de ye ninnu ye anw de ye ninnu ye an ka filɛ ka segin an kɔ dɛ an filɛ sira min kan n'an dara ten hɛrɛ t'a la nka ko min bɛ yen ni n tɛ kuma ala nɔ na maa si dusukun na o ye jumɛn ye wuli ka jɔ fɛn o fɛn bɛ k'an fɛ yan bɛɛ ko k'i kan bɛ ala ko de ma k'i b'a fɛ ka silamɛya de dɛmɛ walahi n'a sɔrɔ i ka laɲini ye silamɛya ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ni ala cɛ la ya rabbi ala k'i dɛmɛ baara in na ni fili b'a la ala k'o bɔ a la nka n'i ka laɲini tɛ ala ye alwaylu lak ma tɛ se ka dogo ala la innahu alimun bidati sudur maa o maa bɛ wuli ka ngwara da an fɛ yan an b'a fɛ silamɛya de ka taa ɲɛ an b'a fɛ alakira ka sira de ka ɲɛnamaya anw ta ye silamɛya ko kɛlɛ de ye ni ala ko don ala y'o dɔn ni ala ko tɛ ala y'o dɔn to an ka dɔn bɛ yastakhfuna min annas wala yastakhfuna min allah maa bɛ se ka fɛn dogo ala la la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis samaa foyi tɛ dogo ala la nin dugukolo in kɔ ka yan fɛn tɛ dogo ala la kabakolo la dɔ kɛra mali diinɛ ko dɔ kɛra koyi nin si t'a jɛ tant que an ma ɲɛsin ala ma ka segin ala ma ka ala bato an jogo la ka ala bato an ka baara la ka ala bato an ni ɲɔgɔn cɛ la ka ala bato an ka folo ɲini cogo la ka ala bato an faamaya cogo la an hakili bɛ min na a tɛ sɔrɔ inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim a m'a fɔ ko ka mɔgɔw falen a m'a fɔ ko ka tɔgɔw falen a bɛɛ tɛ kɔ kelen tigɛ wa tɔgɔ o tɔgɔ bɛ kɛ ka dilan yan a bɛɛ tɛ mɔgɔ kelenw de ye wa silamɛ wɛrɛw bɔra jamana wɛrɛ de la ka na o fɛnw dilan yan n b'a bɛɛ y'a silamɛ kelenw de ye tɔgɔ de bɛ falen a tɛ komi te n'a foroko wa kuma bɛɛ te kura bɛ bɔ a bɛɛ tɛ te ɲaga kɔrɔ ninnu ye wa n k'a bɛ kɛ foroko kuraw de kɔnɔ o tuma silamɛ tɛ foroko ye koyi silamɛ tɛ tɔgɔ ye koyi silamɛ tɛ jamu ye silamɛ ye baara ye n'o bɔra a la tɔ bɛɛ fu alakira yɛrɛ ye min fɔ o n'anw bɛ min na bi o tɛ kelen ye koyi wallahi alakira y'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam a ye diinɛtigi min danu ni akhiru zamani sera ko ye maa min bɛ boli n'a ka diinɛ ye kulu furanjɛw la
دولة كابولينا كدينة كابولي جمانية وني أمونو مي بولي جمان نفعي كلين أنجون ده جمانية دلابي إلا من رحم الله بيكو ديكو جما بيكو ديكو كورتا بيكو ندي كاكا نيماي أي دنيا كلا كما ينفع تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين أما يرمى لسفو الشيخ أويس القرني أويسوكا وليانا كما ما يفرى دي بي تابلو بي بناكا على كلا يريد أكو صلى الله عليه وسلم باكف ستابعين بي أيرا دومنا أكودي ما من أسلام يكون دي كومباسة كي جرم غولو كي دون نو كي دون على كلا يمين فيلا وكو دون أكو عن أكون في غبراء الناس أحب إلي نكا كبولو كوفي مولو ديكا ني ندون جوينة نعم أولنا ندومي كجيل أكا فانطلق على وجهي أتارا ماشي ما تارودو فاشهد شولا ما تارا يكما منا لا بوكو كلا دولا أباو ينا قامبي منا كودي على كوي nimmingi bine jabinna yusufu ko ekira o fa ma yini ijija da yusufu ya yini minga ma ira ta yini kun ko okay ni ta dalugo yusufu tala yusufu ya ta yini minga ma ana sorole ko ya ta ke ko mina ijija de ira ta ke Allah ka alka ira kire te mo jonjo do dace ka bo nyema ya yini ma ayra do lu munun ta yini abada uta yini abada uyere uta yini ukajedlali utayini ukanyina ma masri gauna tabi alkire nyima ya gof yeku dace ka bwana nabi islamu ka frafra lika fanasoro foite note nebe ngakulu farajonga nebe kulu nyemgoy ni raba ka kulu farajonga bu kulu nyemgoy nu rebu ko kulu farajonga nga ambe bitla kana anjo mikorola wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu islamu tanga manyo mine ni jamane ndijo ni jamane ndidla ekma bedo bi juru bla kada juru were fuga ekma juru jalaba ere mina ne masika ko ini fam anga faranyonga ekma be gele ba mulo kun kachi na ya mo ka ke nyonga mi gele ta ne ni vode ma donda ni ala check ni mi voma fole ko yo ye nga fuitana ni tanya ala ko ma ko tede ma tire sanya ala yo nga ala ko de budon te makula okay anganja dola ambe mina bi ala ko tede islamé jeni na ala ko tede ame fo fe gini te ko do be sena bi yugo dola ko do ala ya ngini ngaw abe bolbol la munu nafe minni ala takili abe bonya de yinu yora fuka asa ati bonya soru yoro okay o yi tonziya ibi tons ibi yahudi o gashiski ibi nazaro gashiski bi papier o yelema bi ken nazaro ka tonski chukola ka biro formé chukola ka nga ko be yelema fo yi tons la me bolobli amanzi ziminga ana dien dongo de 3 fois dongo de 3 fois akuna qur'ana e to min fo ala de fillawa tarik may lere mana ando wi bidaya ko kelela katla ka anches lenin kon nuna ne ka fa e bidaya me mbite mesla me era to yela malika ibi fon fo atifo shima ko to ebe mangutu do ta hadisa la ko kreo fo e mangutu dawam be hadisa la na ngambo be to da e ko to ko inde ku kitabu kono كرا عليكم بهذا ني عليكم بالتودا عليكم كرا يكو فنجامنا ni kibo beke toy ina to façon jama mer o to yere mi na dara islam jama kulula agini bi fe kake o yuma da made ni islam ya bana mu ina islam o fi laqad kana lakum awjunu aw islamu لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا قال لكم على كم جنما ايه كتغدو فاين من تسلموا على كم اسلموا دبا لقد كان لكم أو اسلموا أكنا أوي في رسول الله على كتيديرا أسوة حسنة تذكر يومن قال على كتيديرا أو لا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا
mami ndabe ala la dambe la har na banya na kwa ndo to do ya ai to anga jenjo bebe ta ka to ya bebe ni zokolo ndo ya ka ta ka to ya okay dala kila ikman ko de sallallahu alaihi wasallam ala kila ya fo akonna fulo ni bunya sharaf bunya ngake ma bay ngake ma korota ni ne de kaka nyemgo e kira ko fula de ka jugu adama de ka dinama ko ka sago suruku fula ko to blale werela bagam senu nga were ni suruku fula ko to blaka dulu kela ko bunya nyini ni na fulu nyini fula ka jugu adama de ka dinama ka timbo nin kuma nunu tema jamuwe tabulu tawte itake kuna be ni ngono segi ko no te ina fenye mini kuma tekli ne kuma de na to be jefe ma ma yala ko bil fini biriyara kan nje ngono ya kasura ala ko te la kila munu ma ala ko ke ka sayede wallahi munu ma selini ndu ko lo ngoka ya mashu ma tagabu ma yiji la harawlu ka sayede kada kay baraka ngai na to nusura ala من قال على كما على بود ما دفع مما تعالى كما على توفى والله حنو يا سركون انتقدت كدنو انا فوكو هويرسا ابيبا akakaire nga donc iti sara sorala abada ni ta kunte alai hali kira kele kam sirla taalo ka bunya fo ay mu ako ma ay daraja en bomi ako mo gode do mami foi ma bo ka ta mi sirla fu sini sirla asir sirla baraka foti ki be sella ka be selma damne ani atale ko seli abe sella tanka mabom siri kono ko oye ma de ma me fui ma bo fusi akuma nganja ndo ayela ala ko kwa ngana sale ma ni mi de islam e ala ko kuma shikana sema illa wa antum muslimun ni to wara sira ala mai min de islam e iktafla ni chiki ودي على ركة تغدلي ويا لك جميع سلام أولى يا أيها الذين آمنوا إيك كمان لما بني على كتوكاين أقوى مؤمنون اركعوا واسجدوا أخرى بايسين أي سلي بارلك ببفلا أي لما تجي رفلا أيو تكفو اركعوا أي ركوعك في صلاتكم واسجدوا أكسجدوك في صلاتكم واعبدوا ربكم أكا أمبتو اتلو منا نيه سورة الحج آية لبوني كو مؤمنو أو منو يعلنا كتشدي كتكيا مؤمني دي قريوي على كتكيا لو اركعوا أي ركوعك واسجدوا أكا سجودك أي تسر سلي كفر أكا سلي كاتولا واعبدوا ربكم أكام بتو أما بيتو ني نغيرنا جون نوير لكي على بتو أنا جين لا بانكرام غو بكرتو من البي ما شيت توala كاكي بتو كلاي جين دونغو دو ابي كودول اين اميرينو امنا ها الايرنيو دو دين ايرنيو دو ورسل واتي بيتمك اسكلي mangalunda mala dine reunion do bi ke selwati biteme ka asgiletu o ko bo reunion ke mungama ala ko gonde ay ate ala ko konno nya ala ko du ay ala ma hali seliteme ni no abo daga hali jahadu kelaw hali murube mun mbuluka ala no te keleke ala ma ko kuluka to shirk makati aba ka ko de lay ala ko de birfini birle do adala ma dama min shira raire ka angan jamana in kai ya dugula to ka can koi ma dama min goy janate jamana ko war ko do ko ala ko te afo ba ka can bana shi ni jamana kai nani shira la baro ko ala ko do we akram go bayre do kuma kai ay rek kilini mo ko ala ko do ado kuma to ka be ko di ko benye be chena ko be ko bala ko chendo ko war ko ado ta fo do la do re ta fo bangina ado fora e kene reka koy nga mami ni ko itlo bien la bi la sridala jamana in karam go bi i moki mwaki baya jamana in karam go famba na politique mo manja nyona ko
umanja nyona abebe feyini de la politique mo taye lubi feyini anguna ni jamana toye kubi jamana jo karamo taye lubi feyini anguna ni islabe toye fam islabe jo illa man rahim Allah iti ishoni genena na koy debi to ko koy ngani jogodo adabla o de heraka buimane kelele de so sigi meni wele day ko ibina fon bone mani ngofe mago futala ni fon ngadi kaf ni mo kadi afa ko ngambo ma onge ni kambe ma bema ma nini njogo imbila nini hakilla imbila dina ko ngamba bema onge kutubadi madabo kibina joka mawta to note mbita ito wera wala akhaf mago futala dokera ni jamana gasa dokera ngabe be ke kunviunde koka umanja nyona aya jando ayere la koroko kai asa to yere kai wa ka islama yere kai islam do man alaf laka barada mado min fokat kunyona afle ala ma fo ay to daire la ma fa ay tons ga ma ay mo barad de to fe nyona na asira to dama auto daw ala yere boda ko ay seli aka here bara aka mabatu aka here bara wa'budu rabbakum waf'alu alkhair ma bi islami ma re kasuya ala laka ke walire kasru ma hal ma tidon wallahi hali kasri dam gawdama hali kerefe du beti don jango dien na ngolo bitanke mangtuma do flela ka do balala ki imangutu do jebe da te ka fo kari no te e make walju folo no te e make slabe folo ala ka ki mandama ayo ko wajahidu fillah ala kunaini la'allakum tuflihun ngo so ana kishi bisron dila kishi surala ka bawo abana ay seli aka amma batu aka chesra ala batu fe min dunna nabi wa ala batu de wa fa'alul khaira aka here bara la'allakum tuflihuna ngo so ana kishi asurlaka mundugola wajahidu fillah kuma ambe ku kwa ala no fekele dela ngala ko kelei aka katu gola de haqq jihadi wajahidu fillah aka ala no fekeleke haqq jihadi ala no fekele dakika ere aka soro nafiyete yere yekelete ka ala to dal o ka chambe yere kele be basra ala ko de to da bala ni mamma danga ni mana ni yaye ambe ala ko kele la mena nga kurota soroka do anfe to werete koy to taala ilaydu taw wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin akma ala de ilaydu boroto kella ibasra yede te mu'mini to de bila koy ngay te mu'mini may taala ay mu'minu de men ilaydu ta na dina ko kuma kacha je kono be min dina ko tekele ha ay jandu ayre la o mana ko ay ala no fe kele kena haqq jihadi huwa ala yarede jitabakum ala de aushbandi kafu aw ma kuntum khayra ummah ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah huwa jitabakum الذي أوسباندي وما جعل عليكم في الدين من حرج ديكم فويت الإسلام يا ديني ديكم دالكوي كدغدم غودلا كلي إسلامي دين قرونين دين فرلندو تورو دينته لا فيا دين كومبليكيلنتي أبينه بجينات هنا الهدى أكوفر باسيالدو كنا كانغولدو شو la koke dibi la koke wuli ki jon kana to ma shike birle nyoni hani nu gilode ni monga bulade la monga ka foy aben ngalu islamé kena kango du shu la kote dibi la kote wadde gum boyta kon toro foy islamé kon ala taklifu fi on fenna fil islam ila sura am siga fin de ke mindo ngala ya na hakeni na am siga akeni ninge no tando ekasmalu ila kala jaba ayyam al-ma'dudat lim gon konon do wal matli bi sabab odama sabi kalutan fek ekasil wati duru la 24 heures kono jollo
إكي كان نفلو جغني لك هجعل عليكم في الدين من حرج وعلى ما دقوا فيك أكا ديننا ملة أبيكم إبراهيم لما الدين ما ينقول ألا يرك عون دمك تا إبراهيم ما أنزل موكو أنفع أربو دمكو تده إسلامي بدك ما ينقل بكرم من دون بما ملة أبيكم إبراهيم أفا إبراهيم كسرى أي تبوس أي نفع هو فسرني كلا ويكما فلافوني ما يندو بيولا دوكو هو يأماك بإبراهيم وإبراهيم دي يلي من دو يندودا كبني غالي غالي ني على ري توين سبتي سا أنغا كسروكا الله كده قرآنكم جاء ابن عباس ترجمان القرآن أقويا هو كو تسجي إبراهيم ماذا كو على دكود هو على رده سماكم المسلمين كو على دي أو تودا كو سلامو من قبل كفون قرآن يرجعني من قبل كفون على كره يرجعني كانت بكل قوة وفي هذا أني من كتابي ونكونه نو القرآن وعلى دي أو تغدى كسلامه من قبل كفون قفت منه وفي هذا أني من قفين يركونه جني تغدى على ابن الجعالة كتغدى ليلة نما فيك تدلوي نيدي بافني كان تدلوي ها نمبي تاتشيكا بيدا يدي بنا نتاتشيكا بونا ما دو أجرا ممكن فلا شمانجي هو سماكم المسلمين إبراهيم يندف ربنا وجعلنا مسلمين لك أنا دق إسماعيل ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب ألا نني ندقك إسلام فلاي إسماعيل أو نملك الكلام أم بنا ولا فنايكا من دون إسلامك ولا أمة مسلمة لك وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون من أسلم وجهه لله وإسلام يا كلمة دي يفتوي ونكو على يردي أو تغدى قسلامه من قبل وتبي كوي كفون كفي قرة منون وفي هذا أن من كتاب يركن ليكون الرسول شهيدا عليكم تريشيدنا الشريعة أو كإسلام يا الله رشيدنا كأو شيء كرب يا من دون الدين كشي وتكونوا شهداء على الناس أو يروبك الشريعة ما توقع أي روبك الشريعة ما توقع ربنا كربك أمن دون شريعة كرام من دون بنا بكم من دون دو شريعة لمن دون مني وداش لارا كو كرام شوما يا دو نومي سامبا كلي سامبي دورو كاجي القرآن يا بروبا نوي وكاكا مغفشلا أبكي كويلي كونغا لارا نونغا موبافو كو نوم بلا أيها على ما نوم بلا ما فوي فوم كو دو كرام من دون بكم نوم شريعة ودبافو نوم أعفويتا يا دو القرآن نوم كبرو تشاما مبوعون وفنا كراو كرا نوكا مغويو وداتشي كو كرا مندو نبي كو شيري وعلى كرا يربي كي أم مندو شيري وشيري دون بو يكما فلافولا دو كو ني كرا مندو شيري كرا بك شيري وشيري كاكو شيري تشتيا دو كلا كو كرا بك شيري أم مندونغا كو مي وانا فرسولة نسائكم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فنكو كرا بك أم مندو شيري كشيريا وكاني تشيلا سوما ويمين ميفويلي ومسو من أنا أفكر أم بي فرجون غاي غلك يانكو أسلامتي كل ما كلا دبلا أسلامتي كل ما كلا دبلا ني دسرا كدايرو منا على بودون ما ورا بنا كاي ونظروا يوم دانيندي يعني أفيون كابان ما هكذا تجربة كيكا بلا يبي فدو بلا أمبلو ماشين ما فدو بلا أمبلو
do ya demne o sara do were nana abla yorola o sara do were nana atai fo yelema ko chama akuna na sara soro ma laba do de ko pandan jigi ala kadira na ni na invest la mela we fara nyonga ndi ni na ve o nyomina di invest raminga nyomina to soro o kade bebe groupe do labe yere bebe tabulo do sizi yere katlaka afoke ba Afrika Islamo be fara nyonga yali fanga be ela ka Islamo be do e ka o tabulo ina o kwani mimboro la ino te nyondo e blede ni mimboro to ko no ino te nyondo e blede inde waqi ma munu be wuli obe ne kele obe mana konfo abeta munu to dlala munu ntlela mo ulu e to dlala ka ke ga yeri na on ya ko to ba onda chi anda bwala ulu e to dlala ka ke guta dlala ko nyami na suruba nyami be u e to dlala ko ke ka slabe nyuma mfara nyonga ulu de butle ulu de buka waqi udon ba vlati ta ko choro waqi udo kunawo no lu yo ke guta dlala na on ya ko to dada ni bolo fara ko bala ka on fanga do ya ko u be ka do o de dafe ando bwandala kandadla mo bebe yin ngay kle dina dira fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim lillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. على سؤالك كما أي كما دمنا سيلكو ينفو أياكو جاني سيلكو فني فأقيموا الصلاة أي سيلجو وآتوا الزكاة أكجغدي واعتصموا بالله أكاسوا على الله واعتصموا بالله أكاسوا على الله هو مولاكم على دي أبيشنيوي فنعم المولى ونعم النصير فنعم المولى على دي أبيشنيوي لا سهرمي ونعم النصير على دي دم بولا هرمي أولي أسمع على لا أمر التوت ربي سا أنا جمكو بانفي تقول أي إسلامي دي لما كقول ni na فريقو ما إسلامي na jamu mafi na ka islamaya jamu ma fo koro ki ma halta ma don folo onge on laba ba fo nyo ma ya ko jamu ma islamaya la ko parce que ni ma ka islamaya fo ya ni ma jamu fo a jamu ye mi abe tariqa mina wal manab islamaya tabulu mina ni mo faraka ma jamu fo folo de ma halbi amani soja ma kai folo ana togoti ma ka islamaya ma ko islamaya bara de bi ka islamaya ma onge tondi ala bato anno na koy awni ba ala bato bes go ko ko anga fle ko kun anga nyeshi bato khalisuma ame femnu ngangu ka ala jati kam on inde kafiru ni islam ya ju ka dulay aw de la ka je jamanaj men kame fale islam ko kele ay kafiri nganaj men kame ko islam ya kele na day ka islam ya tat ko kabe alaki daimo meitabe ala yo bunya daslama nga dunda de anga bulu fara ko anga bulu fara na nga toni ndan to gwanza ma fo mo to gwanza ko parce que note ni ete to damano e bana karuna ikinga nga banka warla ikinga nga banka sorola ikinga nga banka febela e dunu be ko tawlaw awge ali shin islam bulu fara shiti wele da ka debeni na te islam be ka demen be ka kenyo a shite wa bo angon ya ma ngata bulu mo de ka demeno akan ya fara utam aw yo me ama ngata bulu mo ina on de tabulu kire vraiment ma siga demema yo me mona nana deme ya be ka islam be de kile islam be kile o nana ni deme akorobo ibitlo be tabulo la ina te tabulo kele de ayre o don ita fe ta milliard kele ndama
ko islam be kile ay ni mina ka yere deme na banal o be bawla ha ba awni yahudi o be bara nyoyala ani nazaro be bara nyoyala do were be dlosana ka duka to bu ke ma jamana ngaya nga o mo kele o be islam wulu mala ere commerçant yahudia fait bara gwanza o meye a fait baro meye a fait teria o mebo fuka dlosana dama ikato genna na ibari so tella na be fen be dlosana da fe so ada o yika jien ko ne ma fo to bu fe jagoli ni haramu de nga ga dlosana dama ko ni haramu kaka dine ko ni zangora tabulu o haramu akeka dine buruje yere sigile nyana tabalika o haramu na bo sabu ayre ko saire ina be barala mo sani fere nga on mamunge an ajie dlali kama ala ko dlali ni ay ala kira islamaya ama façon beto akono akla ko mo ko de islamaya la kira de la munu de islamaya qur'an yere jigina kira ka la dunya karini karum bli non islamo kede munafiqu do we ala yere shirera mamununga ko islamao ke nga yali kira yolu faraka bla udamana ka to wara dawla وهل كراي منافق من مكراي وتغفر فهي فوا اجنو نودي صاحب سر رسول الله حذيفه بن اليمان وكراي ودي وين مدينه النافق وتغفر جنولا اما سو ابدا كان كان وي اكافوكو نونو دوغي كو المنافق ما بيافله بني سوكادي اسلام بولو فرا بني سوكادي كو كرا كو غروب كيلي من دورا كو o yuludi dado ma do islam ngani yajuya ha afora de kibi minga ni yere iko nywana kanu islam nyoy ni mai ni hadisa yi hanna sahara kumina fotle aknya islam be joro kaslam be hami ala o groupe ni jonie islam dum bolo farakacha nga benni sokadi ko yonde du edum ke hadisa kala ko to be janme kono onde do to be ngani adeni Allahu akbar ngame ni mbela mashiti ko invoka ko ya ela mashiti de donge ka ko shaire ma wa hala vera ibi wali fadi kafiria te yire fabo tabulu kile ga ito kafiria ibi do mo ke kafiria hali tito ka janajala ere mo ke bo tuko kile na no sara ere de go suse okmandai afambata ala ko ha nafigiya sebala ha ko era ba ji zgoro ha الاسلامي ما منات سكون كسن ابي هنا ابا اسلامي يوم جرو ابو كنغو جرو ابو كنغو هم والله يا مانغا سينا ولي كاسلامو فرا كوم سيني دوغي ني تو ني تماشي سيني دوغي كاسينا دو دا ان ماي ركونو ينما تسر عليه السلام جون لكي كبتابلو بلا والله الاسلام من ما سر توي بلا way bisla me fakune barkabane soro toy bela abison ko beba mana ko inte toy ha ko ni barado wala de ba ka jonki ala islamé de dam o de androy ni mi ya ke ka nye la ala de bo kiriti ni mi islamé ni manye ala de bo kiriti ala e ngar fanada fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa hali ما نقول كرم قبا ابن عثيمين رحمه الله ولي نجرح تو قرآن منا كون ما ميو في رما أكون يافع على سبيل التزكية وكون دي دمع لا يجوز كون ما ميافع يرسانيا دي كما أو ينولي نتنا نفنتغ فيه كوي قالت لي ما بيكولوكم جمانا دون فاي كون يافع يرسانيا دي كما يرسانيا كما كو أتبه ذاك القرآن كان به فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى هو على دبان دوم ما بيسأل عليه كان يرسمي كون غني ما ميا فولو ماني كماني كو نيامينا كنيماني جوما ولو ما كبونيونا كو باشيته اولا ايا فتاله كراكا ديسكو كما تعالى كنا يا متا ما ميا فولو ماني كما كجوما ني ما بونيو باشيته
ma ko indana usra di fes la hatu ilmiyadu nga madabo on blaka ke mi beika groupe de la ni mite ka to ko no groupe ko no dona olu tesla no aw ya famu te dewo afamu na be tuko mi na mbike ka kelete di ta on fenja mangele ke una kitabu ko na mata kelede ko do be kitabu ko no kelere tula abu ko ma ndo fleka tawhidu kuma fa bu tuko dak o do hakila tawhidu ere nye fo tuko na afamu tuko do ma be abe do ko nyena ni ka tawhidu kai tabani fo fenga di oke abana foite foite ma e ka ni ka tawhidu kai anana yi ka fo jalere ma tawhidu ere fam tawhidu de mobili moteri ale de ko ere kungulo ya susuma yo de no nyena ato de tika chi o da to ale kira ko kono o fora ni la ilaha illallah kun ya ko khalisan ko iduna aljina de kono kaba akoro de kono nyena to de binye jafia nema fo tifli de nema fo jurumuti kana de nema fi bike nabi mayde ma fi bike krede ngam mawma ka ala danana ka ala klibandi nyena ko ye che khalisun min qalbi abat sukuna chena en wo jade be wo farkulula ali da hakli ba alaka qulshilla akli ba alaka dawna akli ba alaka ya marqawna enga reka ba be na iba foli min gidala ki ga tawhidu kai ko de ko tawhidu kai ha kafi dala ne tawhidu mo goy alhamdulillah ne kon vraiment tawhidu be mbulu parce que e ba fam dron ko mami atta suma fi ta mor fi ati subindo ati bagandu ati nashike nguti ni fen sila na tawhidu vraiment alhamdulillah e ba fam e ka ta tawhidu kala ban atobe no do in ma do in betu ya ambe ngo wi warbatu ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ودات الدنبا دويني آية سبين كفسر من دام أولوه أنواع الشرك ويشرك دفوق الشرك المحبة يودد الدنيا كون يفون فنغان وقومي على حليب سونا على قطوي أكما كو فنكرا دم على يبلو ناين فهمنا ودو من يشيك nga o dow ye jere batu ni jela tike ina may o dow ye na fulo batu il faut ite uti mi na fulo ko kam nga ni may jite ma ka to ba ni may mbe kambe wale de ba o na wale bila aho nga me erema nga na ti da ite ti chife ikote angata barake bara di fora islamay baraka ladi ala ko barakon islamay batu keladi watan ke chesri be batu fe sayyidina umar yikmen fo sahaba wara ya fo kunya ala hinana jama kulla fa be bara dadi yele wi ka kuma datu ni ko ngani ala labla ya soro akon mi to kuma inde note to ko kuma de da ngo kuma de do ate mamunun tum be ala kiran no fe kere na ni jamana ngaya be fere tigembi ko fe boy o do biya tongo kuma ere ti sarula o do biya ere nyongo kuma ti sarula ere njaba nan kono ya nga halni ye shiminde yini nga mawma be doni ngala ma ala kula o ya don ko o mo ko ka ala kiran no fe tugu che kay ka sa ko manganjila utaka o mo ko chama be njaba nan kaya wallahi atoro do be njaba nan kaya do fatura ado be balula أبدا دجهواه كفولا غا هالي أمون بما نجيل أو يفهم فنجامان دغادة علوم صوما أو يفنجامان دغا علوم صوما وتاكي أتكو كدوكنا وبا كنترولا أبوك فتولا يا علوم كايد علوم شيماكي المن ماي نيان ماي نما مزرا كي تدف للا كي تدو بلالا كما سريدو بانكي كنكا ande karun yin mingo tajruba woni bulo an karla ko tu ala ka fi man di am ala ka fi man di ama ala ka malo chenga ala ka mba tu chenga ala ka nji di limanyala ni mai di jouer da fadda fale ba kan arda be ma ma ya yoroni dotke ka to ke kuma do yoro dola ala kana barkatu ila na da fale ti bulo alli
adafale ngoni nden ngumbu akoro yoro shi fo ya fo lahara aju yoro be ne dafa alhamdulillah ibita tige ka ke morso wali bitani doka kuma do yona iblisa tirkedi shaytanul ins ne mo fomashi ay mo ko wadu je jamana alay bet bena no fam be bisla ala yi siko jamana igala ko nyefo ta donda ne ma fo leti fili ma fomashi de maninka ne ma fo ko yi don baye ngay be ni kuma into atola yitsika bejoui yitsika bejoui ma fo mashi kaka tete kake morso ma fi kaka jouer mashi parce que ko ngambo ma ngani maoma ni jugo imbila ngamba bema fo ya fo lahara mama bobala alaka kiman jama laka balus tabaji laka fatu baliyatu هذا وصلى الله على نبينا وسلم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله دين سكان دي أولي نوه أسلام دينه على يرد سكان دي لك أولي ديننا فلا تموتن أكنا صنصاك إلا وأن